Actuel media filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan so nin waati in na bi an bɛ Bamakɔ yan an bɛ Marseille ka kɛɲɛ ni Samatɔm Amidu sigiyɔrɔ ye n'a nana Bamakɔ waati ni waati a bɛ to ka na Marseille a ka denbaya la yan an y'a yɔrɔ ɲini ka n'a ye dakuruɲa fila ɲininkali min b'an bolo ka n'o tɛngɛ a la an bɛ foli kɛ a la ka foli kɛ sababu ɲuman na n'o ye Jigi ye donc ne ni a ye ɲɔgɔn dɔn olu ka sira de fɛ ka tɛmɛ o san fo bi bonya de b'an cɛ Actuel media ka ko o ko n'a ma y'a kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ a bolo nɔ bɛ y'a kɛnɛ kan an b'o foli d'a ma k'o bonya ma segin k'a ye ka Samatɔmɔ ka bɛɛ fo a tɔgɔ la ka an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Basamu ye Kasaro kɔnɔ k'o fana fo k'a fɔ ko halisa denw an bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛ yan Amidu ka bɔ Samatɔmɔ la n bɛ fɛ ka foli ni tanuni kɛ filɛbaga ni kanubagaw la an ka bonsokɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka dɔnni ɲininkaliw ye i dan tuguni foli diyara n ye inshallah an bɛ Bamakɔ yan Marseille bi an bɛ Bamakɔ yan Marseille bi n'ala ka diɲɛ ye n bɔra Samatɔmɔ na n nana ci dɔra n bɛ dɔɔnin fɔ n bɛ dugu min na o de ye Samatɔmɔ ye n b'a dugutigi fo Naba Kulubali n'an ka donsokuntigi Mese Tarawele inshallah ka n ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛlen kɔ ka foli lase n fasolamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Masina mara la Sumuni o ye n faso ye ka n fasolamɔgɔ bɛɛ fo ka balimaw bɛɛ lajɛlen fo ka sinji bɛɛ lajɛlen fo aw denkɛ n'aw balimakɛ don Amidu Kamara n ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma filɛbaa ni yebaa ni kanuba bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo i sigiyɔrɔ ni kɛyɔrɔ la inshallah karamɔgɔ Amidu n diyara n ye kosɛbɛ donc i sɔnna bi k'an bisimila tuguni hakili la nin bɛ sɔn ka kɛ an ka émission ta ko sabanan ye Actuel media kan karamɔgɔ an bɛna émission kɛ o kɛ an b'a ye mɔgɔw bɛ laɲiniw kɛ k'a fɔ ko an ka segin ka don ɲininkali dɔw kɔnɔna la walasa i bɛ se ka segin ka walawala cogo min na siritigɛ ko a kori yiriw bɛ yen a dagaw bɛ yen a safinɛw bɛ yen a fɛn caman bɛ yen yala karamɔgɔ Amidu mɔgɔ minnu bɛ yen n'u garisɛgɛ sirilen don ni u mana don ko la a tɛ ɲa walima nafolo ko sira fɛ yala i bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ni sababu jumɛn ye donc o ɲininkali bɛ yen an bɛ fɛ ka k'i la i k'a jaabi filɛbaga ni kanubagaw ni min bɛ se k'i ka faamuyata sɔrɔ a la o tɛ baasi ye komi n'a fɔ siritigɛ sira fɛ o baara nasiraw b'an bolo yiriw la n'ala ka diɲɛ ye mɔgɔ mɔgɔ ni i siralen don siri kɔni ye ko siri de bi i la a bɛ k'i garisɛgɛ can a bɛ k'i kɛ sɔrɔ bali n'ala ka diɲɛ ye n'i sera a ma an bɛ o siri da dilan k'a da don k'a di i ma n'an y'a da don k'a di i ma n'ala sɔnna ma i n'an bɛna bɛn an ka fɔtaw n'an ka yetaw la an bɛ danni don k'a d'i ma n'an ye danni don k'a d'i ma fo ka taa ye sa i ni siri tɛ ɲɔgɔn ye siri kɔni o tiɲɛlen y'o ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'i siri kɔrɔlen min tun b'i la a b'o can i y'a faamuya o kɛra garisɛgɛ nasira o nasira kɔni ye fɛn min bɛ garisɛgɛ bali kɔni ni o bɛ kɛ siri sabu ye n'ala ka diɲɛ ye n'an ye danni don k'a d'i ma a b'o ɲɛ siri bɛ tigɛ ka bɔ i la o siri b'i bila pewu mais dɔw fana bɛ garisɛgɛ kuma fɔ nka o bɛ kɛ ni nafolo ɲini sira ye yala e ka daga nin i bɛ ka mun fɔ nin nafolo daga de don wa walima a bɛ mɔgɔw k'i garisɛgɛ de saniya i bɛ baara min na ka se ka sɔrɔba kɛ mais k'a fɔ ko a bɛ nafolo su kan wuru i n'a fɔ nafolo baara dɔw b'a kɛ cogo min yala danfara b'u cɛ wa awɔ i filɛ ka o yɔrɔ min fɔ sababuya de bɛ ne bolo min bɛ se ka nafolo lase i ma dan nin na n'an y'a daw don k'a d'i ma i ka utiliser kɔni n'ala ka diɲɛ ye nafolo sababuya bɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ala b'o sababuya d'i ma i kɔni bɛ sababuya sɔrɔ mais k'a fɔ ko nafolo baara sira dɔ de bɛ yen nɔ ko n bɛ a kɛ tan n b'a kɛ tan olu yɔrɔw tɛ mais garisɛgɛ ɲini kɔni sira fɛ n'an y'a baara k'a d'i ma i b'i garisɛgɛ sɔrɔ wa fɛn o fɛn ye nafolo ko kɔni ye ala bɛ se k'o latigɛ i ma sababuya o sababuyara ala b'o sababuya las'i ma i bɛ nafolo sɔrɔ ale bɛ taasira de y'o ye karamɔgɔ Amidu n diyara n ye kosɛbɛ Actuel media sanfɛ halisa an bɛ yan nɔ nin ye émission Amidu ka émission ta ko sabanan ye an ka bonsokɛ hali n'a y'a sɔrɔ ni a tɛ jɛgɛ minɛ nka a ka émission mana kɛ waati o waati donc ɲininkaliw bɛ caya caya nin côté nin na a ka kan ni an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan bi a sabu kɛ olu ka yɔrɔ bɛ danger la dɔɔnin fɔlɔ donc a sera an ma sinon an kan ka taa Samatɔmɔ la nka ko bɛ cogo min na bon an bɛ fɛ ka zena ta kɛ Bamakɔ yan karamɔgɔ farafinna sigi don mɔgɔ dɔw ni dabali bɛ bange mɔgɔ dɔw bɛ dabali sɔrɔ u to ekɔlidenya la u sen fɛ mɔgɔ dɔw bɛ dabali mɔgɔ dɔw c'est à dire sinaya kow ka ca balimaya kow ka ca
mɔgɔ minnu bɛ k'u ɲɛɲini don k'u dabali u bɛ se ka san 10 kɛ san 20 kɛ n'a ye a tɛ ka fɛn k'u la a tɛ ka fɛn tiɲɛ u ye yala olu ka dabali ko u bɛ se ka lakari ani u bɛ se ka dɔn cogo k'a fɔ ko b'u nɔfɛ. Bon i filɛ k'o yɔrɔ minnu fɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ sigara o yɔrɔ la n'i y'an wele an ka nɛgɛjuru sira kan inshallah n'an y'i jaabi o yɔrɔ an b'olu sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ n'an y'o sɛgɛsɛgɛ n'a yera tiɲɛ yɛrɛ dabali don o tiɲɛna b'an bolo an b'a dabali tiɲɛ k'a bɔ i y'a ɲɛ o i ma ɲɛ o an ye ɲɔgɔn ye o an bɛ ɲɔgɔn ye o an b'o dabali tiɲɛ ka bɔ la n'ala ka diɲɛ ye e n'o dabali a ti ɲɔgɔn ye o bɛna kɛ dabali sugu sugu ye a kɔni a bɛ can ni min bi i farisogo fana kɔnɔ ni i yɛrɛ ɲɛ n'a ɲɛ ye ɲɔgɔn ye an b'o faga ka bɔ i fari la n'ala ka diɲɛ ye o dabali ti fɛn tiɲɛ i ye bilen i y'a faamuya n'ala sɔnna ma an b'o baara kɛ yiri la inshallah. Ayiwa parce que dɔw b'a fɔ ko dabali bɛ se ka san 40 kɛ mɔgɔ nɔfɛ o dɔw b'a fɔ ko san 20 kɔ mɔgɔ nɔfɛ yala o dabali ninnu yala a bɛ daga don ɲɔgɔn ka di mɔgɔ ma wa walima dalu b'a la tuguni a b'a dilan ni mun de ye parce que dabali ko filɛ n'a mɛnna mɔgɔ nɔfɛ i yɛrɛ bɛ siga n'a y'a sɔrɔ a furakɛbaga bɛ yen walima dabali dɔ bɛ kɛ jeli ye a bɛ kɛ bunda ye a bɛ kɛ fɛn caman ye quoi. Bon bonni o yɔrɔ sira ninnu komi dabaliw bɛɛ tɛ kelen ye i filɛ ka yɔrɔ min fɔ bonni ye bonni ye bon nasira fɛ a nasira bɛ n bolo n bɛ se k'a baara kɛ mais vraiment m'an ka métier bɛɛ ale ma i y'a faamuya k'a sabu kɛ n yɛrɛ ka hinɛ ye parce que joli furakɛ ninnu olu ko man n bolo n bɛ se k'a kɛ mais olu ko man n bolo kosɛbɛ n bɛ sɔn k'i kunsin ale ma nka mais ni a kɛra dabali kɔni y'a sugu o sugu hali n'a sɔrɔ ko dabali de bɛ kɛ fa dɔ ma ne Amidu n bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la i y'a faamuya dabali sugu o sugu a kɔni n'a b'i la kɔni n'ala ka diɲɛ ni ne ye o yiri baara ka tila ka don i ka ko kɔnɔ k'i ka ko lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a sidɔn kalajan ni laturu la ni ne ye n sigi a kunna n'ala sɔnna ma i bɛ dingɛ min kɔnɔ n b'i sama ka bɔ n'ala ka diɲɛ ye. Baasi t'a la i da sera fo ma sisan n'o ye kalajan ye an bɛ don o kɔnɔ direct la parce que kalajan so 22 dɛ o tɛ wala so 22 ni yɔrɔ n'an bɛ kalajan cani fo k'a dansɔgɔ k'a tasɔrɔ tarawele fo ka duba kɔjugu fo donc ninnu bɛɛ lajɛlen ye kalajan dalaw ye minnu delila ka kuma telemedia sanfɛ kalajan so 22 ni n ko bi Amidu yala so 22 a kelen-kelenna bɛɛ bɛ ko dilan wa kelen-kelenna bɛɛ bɛ ko tiɲɛ wa walima dɔw bɛ yen olu ye dilannikɛlaw ye olu ye tiɲɛnikɛlaw ye wala Amidu bɛ baara kɛ ni a so 22 bɛɛ ye wa walima i bɛ ka baara kɛ ni so kelen dɔrɔn de ye. O ti baasi ye o ne karamɔgɔw bɛ Mande u tulo bɛ n kan na u fana u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ u foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ n karamɔgɔ Musa Sangare ne karamɔgɔ Madi Kamisogo karamɔgɔ Fasirima ani karamɔgɔ Fajala ani bolodon fa n'o ye karamɔgɔ Numu ye ani Mɔmbi Fofana ani ɲagalen karamɔgɔ n'u ye ne kala Mande kɔnɔ kalajan na ne hakilila m'a soɲɛ m'a fani ye o kɔ fana ne tuguru kɔ de u y'u kɔnɔ jɛnya hali sini ni ye min wele ne mɛ faamuya sɔrɔ min na ni ye min wele min na n'ala ka diɲɛ o faamuyali mɛ ne kɛ min o b'o fɔ donc ni mɛ fili karamɔgɔ ma ka ca Ala fɛ i tɛ fili yɛrɛ ma donc n bɛ fili karamɔgɔ ma n ka foli bi s'u ma fo Mande kɔnɔna Sofara kɔnɔna na donc o foli tɛmɛlen kɔ kalajan so 22 bɛɛ bi mako ɲa ne bi dɔ dɔn a bɛɛ lajɛlen fana mako ɲɛ sira dɔ la n t'a bɛɛ lajɛlen dɔn dɛ mais a bɛɛ lajɛlen mako ɲɛ sira dɔ kɔni bɛ yen i bɛna sɔrɔ n ye dɔ dɔn o kɔnɔna i y'a faamuya k'a ta a kun fo kun a bɛɛ lajɛlen a kɔni bɛ dɔ kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ ko dɔ kɛ i ye faamuya k'a ta a so fɔlɔ la fo ka n'a bila a so laban na so fɔlɔ ye Sigi Musa ye k'a ta ye ka n'a bila a so laban na a ka ca Ala fɛ kalajan kɔnɔ i bɛna sɔrɔ so o so kɔni b'ara o bɛ ko dɔ dabiri. Kalajan so fɔlɔ ye Sigi Musa ye wa? Awɔ so fɔlɔ ye Sigi Musa ye. Laturu so laban ye Sigi Musa ye. Laturu so laban ye Sigi Musa ye kalajan so fɔlɔ ye Sigi Musa ye. Yala u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun na o la? Bon a ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ye u bila cogo ye cogo ye sa kɛ n'o tɛ n'u bila cogo ye cogo tɛ. A ye mun de la laturu so dan o bɛ bɛn kalajan so daminɛ ma? Bon différence o yɔrɔ la ni i donna Nɔngɔn Jitumu kɔnɔna na kalajan ba ne hakili la u b'a fɔ ko Sigi bolodon o Sigi bolodon o ba de ye o ba ni so o ye Sigi i y'o faamuya o ba kɔni o ni so o ye Sigi bon a wolo cogo dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Numutiɲɛ ayiwa Nɔngɔnkaw ni laturu masaw fana tulo bɛ n kan na o Numutiɲɛ kolabana den de ye Mɔrɔden Ansumana ye o ye laturu kɛnɛkan so ye mais laturu dara bɛɛ fana t'o dɔn dɛ u b'a fɔ ko Numutiɲɛ
laturu dara bɛɛ t'o dɔn dɛ mais a dɔnbaw b'a dɔn n'u ye n kan mɛn u b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ kumalen inshallah baasi t'a la karamɔgɔ Amidu n diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli di ma Actuel Media sanfɛ nin y'an ka émission a tako sabanan bi an bɛ Bamakɔ bi Amidu ka so an b'a sigi wala Marseille donc karamɔgɔ Samatomo Amidu Kamara n'an bɔra kalajan kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ i ye kalajan dala ye mais an b'a dɔn i ye baara kɛ ni fɛn caman wɛrɛw ye an bɛna tangana la tangana ye mun ye ka mɔgɔ tanga nɛgɛ ni fɛn ma o tɛ dɛ mais ka mɔgɔninfin ka tanga farafinna dabali ma ka mɔgɔ tanga mɔgɔw da ma mɔgɔ tanga mɔgɔw ɲɛ ma o tangana ninnu yala Amidu bɛ se ka don mɔgɔw jigi kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ o dɛmɛ ɲini kɔnɔna la bon i y'a fɔ cogo min na tangana ka ca k'a fɔ ko nɛgɛ haya ninnu wala fɛn ninnu olu ko tɛ tangana ka daminɛ depuis suyara fo ka n'a bila basiko la fo ka n'a bila mori dabali la o fɛn o fɛn ni tangana ni tangalen tɛ n'Ala ka diɲɛ n'u wuli kama u bɛ sira quoi donc tanga de bi mɔgɔ kisi nin bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma bon fɛn min bi maa kisi suba tɔɔrɔ ma fɛn min bɛ maa kisi kɔrɔti tɔɔrɔ ma fɛn min bɛ maa kisi bolojugu tɔɔrɔ ma fɛn min bɛ se ka maa kisi morijugu kɛ dabalijugu tɔɔrɔ ma fɛn min bɛ se ka mɔgɔ kisi jinɛjugu tɔɔrɔ ma fɛn min bɛ se ka mɔgɔ kisi futinɛjugu natɔla k'i tanga a ka tɛmɛ i kan o ye tanganan dɔ ye donc ne Amidu ka dɔnta bɛ olu la n'Ala ka diɲɛ ne y'o da don k'a labɛnw dilan ka d'i ma n'Ala sɔnna ma n'i y'i ko ka se ka farilafɛn tɔw fara ɲɔgɔn kan i bɛ kisi nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma Ala b'i tanga ninnu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma i ni ninnu tɛ ɲɔgɔn ye o to ka tɔɔrɔya bɛ tɛmɛ i kan fana a t'i sɔrɔ mais sisan donc mɔgɔ min ka mɔgɔ bɛ nin laɲini na sisan donc nin fɛnɛ ni dabali furakɛ tɛ kelen ye nin dabali i n'a fɔ ni a b'i la ka ban i bɛ fɛ ka ko ka bɔ i la ou i bɛ fɛ ka furakɛ donc nin ye depuis i lafiyalen don waati min na i bɛ wuli ka nin ko ninnu ɲɛɲini walasa ni jugu wuli kɔ don min na u bɛ se ka dɛsɛ o tɛ bon a bɛ komi n'a fɔ nin ye k'a kunbɛn kunbɛlan ye nin y'a kunbɛlan de ye a ti don yɛrɛ i y'a faamuya a koli yiriw bɛ yen a ko wɛrɛw bɛ yen ko wɛrɛw bɛ yen ni olu kɔni dir'i ma n'Ala ka diɲɛ ye kɔrɔtɛtigi mana kɔrɔtɛ ta ye kama a ti don i fari la jinɛjugu ma wuli kama n'Ala ka diɲɛ n'a ka sitana ser'i ma a ka sitana bɛ dufa olu nasiraw de don sumuso fana mana fɔ a b'i kɛlɛ sugɛ mana fɔ a b'i kɛlɛ o kɛlɛ tɛ sira sɔrɔ morijugu fana mana wuli ko min k'i la n'Ala ka diɲɛ ye i bɛ kisi ale tɔɔrɔ ma donc nin ye olu nasiraw de ye diyara n ye kosɛbɛ Amidu an bɛ foli d'i ma ka foli di Actuel Media filɛbaga bɛɛ ma an ka émission bɛ ka sɛnsɛn ka taa an bɛna taa an balakaw fan fɛ olu ka gɛlɛya dɔw b'u ka furuso kɔnɔ bi n'o ye denko ye Amidu denko i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa mɔgɔ caman fɛ yen dɔw b'a fɔ ko hali ni Ala m'i da den sɔrɔ kama k'olu bɛ na ni sababu ye ko Ala bɛ hinɛ ka den kelen d'i ma u ye muso ka wari dun mɔgɔw ma ɲa an b'a mɔgɔ caman dɔn yala Amidu bozo aw fɛ yen bozo dɔnni kɔnɔ walima Amidu yɛrɛ ka yala kɔnɔna la i ye dɔnni minnu ɲini yala i bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ denko bɛ mɔgɔ minnu na wa an balakaw walima hali cɛ yan fan fɛ i y'o yɔrɔ min fɔ n'Ala ka diɲɛ an balakaw ka denko fura n'Ala ka diɲɛ n karamɔgɔw ye n kalan min na Mande o bɛ n kɔnɔ ni ye o baara mɔgɔ ye denko sira fɛ Ala ta kɔfɛ n m'a fɔ Ala ɲinama ni y'a baara k'a d'i ma n'a sɔrɔ Ala bɛ k'a latigɛ i bɔgɔ kɔnɔ i bɛ den sɔrɔ hali n'a kɛra o den kelen ye i b'o den kelen wolo n'Ala sɔnna ma ne kɔni y'a dilan k'a d'i ma ne kɔnɔdimi fana bira n b'a kɔnɔdimi kɛlɛ kɔnɔdimi bɛ se k'i bila cogo min na o sabu fana ka ca i bɛna sɔrɔ dɔw ta ye jinɛko de ye n'a kɛra jinɛ fana ye n ba jinɛ nin diɲɛ ka bɔ i la pewu n'Ala ka diɲɛ n'i ko jinɛ in yɛrɛ ka bɔ i la i n'a kɛra ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ n bɛ se ka o k'i la n'a diyara n ye n bɛ se ka jinɛ nin to sigilen la k'a fari faga a t'i bali i ka den sɔrɔ fana donc muso ka den sɔrɔbaliya bɛn ni fɛn damadɔ de bolo kɔnɔdimi jinɛko a caman bɛ olu de bolo a caman fana ko wɛrɛw fana bɛ se k'i yara tonso ɲimi fana o bɛɛ b'ara n'Ala ka diɲɛ hali tonso ɲimi a tafo den y'a tafo kuru k'a d'i ma i b'o den wolo o den tɛ sa n'Ala ka diɲɛ ye n m'a fɔ Ala ɲinama n y'o kala o ye tiɲɛ ye ni n y'a tafo kuru k'a d'i ma tonso ɲimi mɛnɛ kɛra ni n y'a tafo kuru k'a d'i ma k'a siri muso cɛra o tafo kelen a b'o den kelen wolo wa den tɛ sa fana n'a tɛ ɲɛ a bɛ sa i kɔfɛ ɲɛtɔ sinɔn a tɛ sa i kɔni ɲɛna inshallah Saya
ayiwa baasi t'a la karamɔgɔ nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ émission spéciale don an tɛna fɔ k'an ma janya kosɛbɛ ɲininkali minnu tun bɛ yen donc ni an da bɛna s'olu ma hakili la an ye caman fɔ a la mais ne yɛrɛ ka ɲininkaliw bɛ n bolo donc n nana ni minnu ye spécialement filɛbagaw ni layɛbagaw ta kɔfɛ n'o ye halisa jamana fɛrɛlen don jamana ɲagaminen don yala aw dɔnnibagaw aw jɔda ye mun de ye an ka jamana ko la lakana ko la ko o ko la hali garisɛgɛ ko la awɔ jamana fɛrɛgɛli ko kɔni o kɛra baribɔ ye sa parce que n'i y'a ta kɔrɔn kun ni tilebe kun ayiwa fɛrɛgɛ ɲami a donna jamana fan bɛɛ fɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw n'u sera ka hakilila sira ka ɲɔgɔn faamu ko caman bɛ yen a bɛ nɔgɔya mais ko in gɛlɛya yɔrɔ ye yɔrɔ min ye i bɛna sɔrɔ toujours ɲɛmɔgɔw ni kɔmɔgɔw n'aw ki taafan hakililaw ma kɛ kelen ye jamana sumaya bi gɛlɛya dɔɔni e bɛ ko ta min kama a ti ko ye a bɛ ki ta min fana kama a bɛ taa bɔ ni sira wɛrɛ ye donc ni ko sira cayara o cogo la i bɛna ye bɛɛ bɛ siran k'i da i bolo la hali seko ye min ye i b'i to i dayɔrɔ la k'i to i cogo la pour que ala kana i bɛ se ka kisi cogo min na parce que ni bamananw y'a fɔ ko ni fiɲɛ wulila ko bɛɛ bolo b'i kunna minɛ bon ko in tɔ laban b'i ni kɛ o ye sɔɔni an bɛɛ de bɛ k'an bolo da an kunna minɛ sa i ka se ka porokoto donc ani kɔni ko bɛ cogo min na an bɛ jɛ ani ɲɛmɔgɔw de bɛ jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka jamana dilan minnu fana ŋaniya ye min ye n'o ye ka jamana bɛ sɛbɛn sira min na n'an n'u bɛɛ jɛra n'ala ka jɛ ye ayiwa an bɛna jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma o nɔgɔya dɔ bɛ sɔrɔ a la vraiment Amidu nin diyara n ye kosɛbɛ ani bɛ dansigi an ka bi émission na an kun nana émission spéciale kɛ sani k'a to a ka segin ka taa Samantomo komi n'a tile fila kɛ an fɛ Bamakɔ yan donc o laɲini a sɔnna k'an bisimila a diyara n ye kosɛbɛ Amidu ka téléphone numéro o de ye 94 85 65 28 donc ni mɔgɔ min y'a wele na walima WhatsApp kan a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna aw bɛ échanger karamɔgɔ nin bɛ dansigi an ka bi émission na an bɛ foli kɛ i balimakɛ la ni a sigilen b'i kɛrɛfɛ yan bi donc Bamusa k'a fana Kamara an b'a fana fo an bɛ Marseille dugutigi fo k'a donso bɛɛ fo Marseille Yaku an ka donsoba don a bɛ yan donc an b'a fana fo k'a danso k'a ni ko k'a Kulubali karamɔgɔ Amidu dakuruɲɛ laban ani folikan ka se Samantomo ka bɛɛ ma ka se maliyɛn bɛɛ ma ka se filɛbaga bɛɛ ma o diyara n ye sani n bɛ taa sanfɛ kojugu n bɛ foli kɛ Buwasamu ye ka foli kɛ a denkɛ Jigi ye ka foli kɛ Cɛbilen ye ka foli kɛ u ka du bɛɛ lajɛlen ye n bɛ Filaduguka bɛɛ fo n'an donna an bɛ tila ka Bɛlɛduguka bɛɛ lajɛlen fo n'an sigilen don Bɛlɛdugu kɔnɔ ka Samantomo fana dugutigi ni dugu conseiller ni dugu sekutigi ka bɛɛ lajɛlen fo ko n bɛ ɲinɛ mɔgɔ si kɔ n bɛ Naba Kulubali fo ka Mese Tarawele fo mɔgɔ ye dɔnkotigi ye sama ka bɛɛ lajɛlen fo ka don faso la ka Suminika bɛɛ lajɛlen fo ka Kɛmasinɛka bɛɛ lajɛlen fo ko ni y'aw denkɛ n'aw balimakɛ ye Amidu Kamara l'avant de Sumini Moribo Kamara den don Umu Cɛmanta den don ka foli lase n balima bɛɛ lajɛlen ma Bamusa fana bɛ n kɛrɛfɛ yan n ka foli bɛ se ale ma a fana b'an fɛ yan inshallah ka bɛɛ lajɛlen fo merci karamɔgɔ Amidu nin diyara n ye kosɛbɛ nin bɛ dansigi an ka bi émission na an bɛ foli di Actuel Media filɛbaga bɛɛ ma foli di Sama donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen n'a dugutigi k'u fo sumuni fɛnɛ o cogo kelen na ka foli di Amidu balimaw ma a bangebaw bɛ yen a sigiɲɔgɔnw bɛ yen a teriw bɛ yen k'u bɛɛ fo k'u dansago ni ko Amidu yɛrɛ sɔnna k'an bisimila bi Actuel Media mɔgɔ min bɛ ka ɲininkali tɛ a la Isaka Mayiga mɔgɔ min bɛ technique la Lasine Jara n bɛ foli di bɛɛ ma a b'a fɔ ko aw kan bɛ siɲɛ wɛrɛ Actuel Media sanfɛ ni Ala sɔnna merci beaucoup. Ne